Balimao Anyokma, très urgent. Balimao, l'air est très grave. Megakma a fait bi, jeudi 13 mars 2026. Malion, ko Maraga Dougoula bi, Karta Mara Fam bi, ko Bina Jalaka Moro Keleme ka Robe Mine bi. Malion, ko dobe ka ke, ne segu tungara ta fode, men dae men tigila de au nyanga jangan na me follow. Transition ko kelen ke ka foko ka mo woro neni memben kalimu na be aita fo transition mo ye ko mali fando be on ga maraka dugu be c'est-à-dire que na ya soro u to kalama ko terrorisme ka financement maraka de ba dilerina masiga imse ga daguya ifole no masiga imse ga daguya fla akulo ben na de ouais black ifole no mben kalimu na morgar o yemba muso sin fla de aka bunga kalife man ne de ya fie bi ne to jora ka wora ta do ne mais mbamuso dogoche ta bakele fakele hali biabe jora ka vacances la terrorisme tara ka mede ka talento banala ka foi aya donde wole ya wori masora kwa doye uye dere dama sinso ma amena wori no fe me jora ka bia sara ka tanu misiri kono ko muso flabe mami mbulu ibe kele furusa mo men kalimuna mo muso flatigu yu kali alana de muso flatolo ko mali la weke malabi voilà masiga ake to ayala mede anto sabalanga no to no akela na so bu ma be ndo karama fama ko an mu to inde parce an yo horonde mais ay ta fu ko ube ka mu fo rezo ka ko galomba dola e men kala no e ala ma fleni transition de bagaw yere dama de be ka nyogon soso san tien kan parce que Maraga Dougou fan be Maragaw de bu to tungala ka warengini ala Maraga de buto tunga ka waringini ka jadi su balobi o de be ka ke malabi Maraga mun go ko asimi ambe sai no fe malion o de be ka kuma bi Maraga e horondi wallahi ni Maraga ki bla ko sura ya janfa de Maraga janfanti mancha de bon Maraga Dougou be a clanche be de minere be surtout karta maranna anga nyoro la me folo ay na me peut-être comment maintenant le se car la cette transition de profiter les organes ka kuma do de fo et puis Maraga Dougou mogo yere de c'est Maraga Dougou de ka e ka tunga ke ka barake tunga la ko warta ko di jadi suma o de be ka kebi ifani babe burusi kono aga Dougou la o beta village be mine wa keme anga kuma ina me ban Jamogari mogo ba muso minye wolo bi bashina de ayala mede il faut que mogo ka anga tien fo nyogo de parce que tien re ala ta de ambe sungol la nete se ka galon tige malen siye ayala mede est-ce que Morgan se fait pas longtemps est-ce que bien sigler les vola ka fo ko transition a donta transition a bota non net ramela tukuni ayala mede parce que horo ikanga malo ya kwa voilà ni ma mola mogo min ti don ibe malo ya isigi nyogon ani ini mogo mun wala nyogon ka kamo nyogon ka o i masaw flan o i masaw je nyogon ibe malo lu ma horo ya kono kwa moga ne ba fi ka level ko na yi je ba enregistrer ka bla salo temene na ne ba muso ka dula be de wela francia dutiki kilo kele 1000 euros ka cotiser ka black ata du forma terrorisme trade wari munye ka bo o du ko c'est plus de 45 000 euros voilà il faut que 45 ayala mede amena mun fie ka fo ko nyame mo da hotel nere ba toche ba kele fakele nere mba muso e simbla mo minyata o be français de mais aya so atara vacances la malla terrorisme nun na alere minera mo kelo kele wa keme ani wa muga o te 1000 euros ya ayala mede iba foko masige de afoko jura kono ko jura iba foko jura ne ba muso jura kade jura ka fefe ite jura ka ye ka foko ni ko masika jura ka ay jura demise vitini santan nani abene masika do ayala mede iba foko masige de afoko terrorisme ye empo mene jura ka ola mugo be e dutige jura kono na terrorisme ye wa keme ani wa muga menila eni san prende wo la Morgan e ko ambe to asim ko ka foko anfaw c'est-à-dire que anfaw bita korokoro village la ko mine ka empo minula ayala mede be mariko joko kuma la et finalement au lieu de ta kalama mun be ka temonga village la et penser que nous va continuer dans ça voilà ngo tout va bien ngo ba ma ko drone de do voilà mon vieux Morgan
bamanan ko kuma do ko kilisi mun damene ko iku korota ko kilisi labai ko bogoti de voilà na soro mo be se ka malion ka sagoye o ko yo Musa Traoré de même Musa Traoré malion sera Musa Traoré là à la fin voilà akira jemena mu fo ata fo bumma be lu ko an ga village la an be impo sara terroriste ye wa keme wa biduru halante mun sara mali letai voilà ngari jonga ga kuna sile hukume jonga ga voilà mena dugu tamando fiye morgane ne de afiye de masiga de afiye ayala mede jeura modin kanu fara iba fo ko ni zoni bela modi kanu ko ibe modi kanu ko nyininga ani jura ko terroriste be ka mun daw ka kile flena wari mun ba boku ku kana u ka fo rezo ka e pour be interdire no ko kuma fo parce ni mo mi apora de jura ko nanya kuma me ka fo ko ambira wari mun mina wala ya ka kuma me rezo ka ambe mun daw ka obira to finalement jura ka be da tulo no ka mene jura ka de amana be na kana nsi rezo ka fo ko asimi ye mali libéré je peux pas mon frère voilà ayala mede bekala me nyakede mais ambe domina komi bine malende ne te transition critique parce que horon il comme ça dire que il kana te pas flotte forai c'est la fin transition mai les kanansi ka foko asimina ka gouvernement ils sont là pour le Mali ou be ka Mali libéré a donta bota mben kalimuna ne horon ne data ko kolable Mali ne sa de kalo sara be tagara donc les jari suta ko kalo sara be mil la mais anga kuma kainti mali ngo belen turturu ni turu masi mai tado dogono kuma kasila do na mo chama bora ka dogono dogo ya de banjakara uye marsu ke ko insécurité be nere bala da nga chefo ambe bora doni ambe ko ku bodo sula nere ko ngubu nere ni dogono chama dara nyokona mene makuma jugu fuma ndo ngubu bodo dusukuno de nguga na marshike jaw to nyale ndodi funu ya fara malien be made dogono ay ya fama de che ara nyogo ndeke banjakara ka usekena kuru ka usekena ni ne be ka kede balingo ni turu masemu madoro obuloko tobe tlongetla sisa turu sera maraka duguma sisa munu fleka kuma nbe transition de mabaka ude ngo sisa ne be nga information nyini sa malikoka ne be taka transition ere kanu baka bawde ne be tolu ka page de sans fait ka taka information tay ka irawla ne be ka mu irawla de nunu ye Assimi Goïta kanu bagaw de ka kumata mogo wɛrɛ tɛ dɛ o bɛ mal caman bɛ Mali la fana de ni ma filɛ peut-être a bɛ se ka me tromper Assimi Goïta kanu bagaw de filɛ ka kumata Mali n'o de fana ko nkalon tɛ mɛ boli la ni maa minnu bɛ ka kuma ni Assimi Goïta cɛ bɛ ka kuma ni nunu ye baarada mɔgɔ ka WhatsApp groupe sanfɛla la ni k'i Assimi tɔgɔ fɔ kun bɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ da i kan a caman bi ne tɛ jigin u la parce que u kun t'a dɔn a don wallahi ko bɛ laban tiɲɛ de ma. C'est-à-dire que nous faisons balma marakaw nyana Mali solution te Assimi nye mais nous faisons dogono nyana mais nous faisons bamana nyana mais nous Mali shia bengena wallahi nyen kale korala Assimi tseka Mali libéré Assimi Goïta dadu na wardun de la sang anga muga munu sara hali courant te kasoro kuma te ko ka taka jamana libéré et puis ka belle le cerveau de la ka solution for afora Assimi anya fo Assimi Goïta na Assimi Goïta recrutement ke ka VDP ou recruter Mali kono anya dien kuma te amamu fo Assimi Goïta ngana ka VDP recrutement ke bel le cerveau de la ka kuma ni fo ay ben mne ko dun kasola shogali mu ya deme ka togo dama aw fana dun kasola mama de be se ka Assimi Goïta la avancer ka Mali la avancer Assimi ya be dun kasola ame mu ne gebli anga jamana na folo be ka do sunguru bawo de labi ka avion sago di sunguru ma sanu be chouin wallahi billahi nunu be waramu dun waramu be nu surasi nunu ko ate mashi ku yo Mali fakadi billahi tallahi ben somina ben commencer ka kuma dro yo ben ne ka don kasola ni mo commencer ka fuma ko ko ni may dro no oye blale o ka jugu lisi la ou be e détruire choko be détruire ben bora ben e solution di Assimi Goïta ma anye ni fo depuis kele matanya fe nga recrutement ke ngo parce que jugu be ka recrutement ke ay ben na me les volontaires pour la défense de la patrie. Que nous sommes prêts à donner, nous, 50 000 jeunes de la prêt aujourd'hui. Moi, Adama Benjara en tête. 6 mois, ou Godama, 200 grammes, c'est une garaba. Ma femme m'a médaille là-dedans. Burkina, ou de Sarawa, Bissabani Dourli. Ou à Primou Bella Djeleme, ou à Tanfla Bedima.
prime wɛrɛ bɛ d'i ma i ka dumuni sɔngɔ ye o bɛ bɛn 9,000 ma prime wɛrɛ bɛ d'i ma o bɛ bɛn 20,000 ma 15,000 ma donc a bɛ n'i sara 1,000,000 bɛ di i ka famille ma n'i banana 6,000 bɛ d'i ma pour que i ka sacrifice de ultime sacrifice i tɛ ka fɛn ɲini na quoi i bɛ taa faso kumabɔ de la anw ko k'u k'o de kɛ wa anw ta bɛ kɛ bénévolat ye anw mago t'a dɔrɔmɛ kelen na u k'an wele k'an organiser marifa bɛ monter cogo di a bɛ démonter cogo di k'an fara ɲɔgɔn kan ka recrutement kɛ dugu ninnu bɛɛ kelen kelen kɔnɔ an ka ɲɔgɔn minɛ minnu bɛ dugu minnu dɔn an n'olu ka bila ɲɔgɔn ɲɛma surasiw professionnels ka bila an ɲɛ an ka taa kɛlɛ in kɛ quoi mas o de bɛ kɛ ka irisiw ka base sigi Gawo ka MINUSMA gɛn mois de juin ka tila tugun ka anw yɛrɛ bila anw ka dugu minɛ Mali jeune den sɛbɛw an ka taa nin baara ban kuma cayara dɛ wa n'an ma taa nin baara ban ni kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya ka na an bɛɛ sɔrɔ an bɛ ka ban ka taa guerre min kɛ i ka taa sa i bɛ ka jugu gɛn o ka fisa jugu ka kisɛ k'i kɔ la i bolitɔ dɛ bɔn fila dɔ la kelen de don soit ni guerre sugu mana bin i ka jamana kan n'i ma jugu faga jugu t'i jɛ dɛ o de ye tiɲɛ wa plus a bɛ mɛn plus jamanadenw bɛ saliya o de y'u ka force yɛrɛ ka guerre perdurer k'a lamɛn fo guerre yɛrɛ bɛna kɛ normal ye quoi. a ye nin kuma mɛn dɛ bɛɛ nin ye min fɔ a ye fɛn fɛn fɔ o de bɛ ka kɛ bi o de filɛ kaso la a bolo tɛgɛrɛ fɔra nkalontigɛlaw de bɛ Asimi kɔ bi nin de ye halaladen nin de ye hɔrɔnden nin de ye yɛrɛwoloden nin de kun ninnu denkɛ jamana denkɛna ma taa si fɛ parce que ni ye jamana kalifa dennangolo na a dennangolo ɲɔgɔn de qui s'assemble se ressemble i fɛn minnu ye kɛlɛ olu bɛ taa ɲɔgɔn ye a manamana denw dama de kɛlɛ bɛ ɲɔgɔn kan bɛɛ nin ye solution fɔ nin ye bɛɛ nin ye nin fɔ a ka ca san 4 ye Asimi m'a lamɛn an ye Asimi lasigi ye mɔgɔw ye recruter village la ni maraka denmisɛnnin caman kun bɛ armée la bi est ce que jadisiw kun bɛ taa dugu kan mototigi 10 bɛ se ka taa dugu bɛɛ minɛ ka dugu bɛɛ don ɲɔgɔn na hali man ca parce que marifa b'u bolo ni bɛɛ kungola bɛnnen don marifa bɛ mɔgɔw bolo mɔgɔw encadré don ka ɲa wallahi billahi an kun bɛ kɛlɛ ka ɲɛ an ye solution bɛɛ fɔ cɛ ɲɛna n'i y'a ye bi jamana caman bɛ manamana ko tɛ k'u la parce que u y'u ka jamanadenw armée di il faut armer le peuple o de ye solution ye a fɔra ɲɛna bɛɛ nin y'a fɔ taga village la jeune volontaire minnu bɛ yen nɔ jeune minnu bɛ yen n'u fɛn don a y'u encadré ka marifa di mɔgɔ ma mɔgɔ k'i préparer kɛlɛ kama wallahi ni marifa bɛ dugula mɔgɔ bolo wallahi jadisiw tɛ taa bi u kan bɛɛ nin y'a fɔ ne y'a fɔ Choguel y'a fɔ hali wagati min Choguel bɛ ka fɔ bɛ ka Choguel fana kɛlɛ a wagati la bɛɛ ni kumana docteur Choguel ko k'ala ma ka kumana maa bɛ Mali fɛ bɛɛ kumana ka diɲɛlatigɛ ko bɛ kɛ Asimi Goyita ma maa si lamɛn Asimi nana mun de kɛ ka na nanu ka sunguru ye ka tila ka exiger ko n'an tɛ tugu ka sunguru kɔ k'olu bɛ anw bila ni alikuranɛ cɛ ninnu y'an wele kuma in bɛ n ka dama video ye quoi ko Hamina ko kelen bɛ nin na bi o ye muso ko de a ye docteur wagati min na Choguel bɛ ka fɔ ko Choguel bɛ ka mɔgɔ la motiver kan ka armée soutenir u ye mun kɛ Choguel la an ka Choguel yɛrɛ kumakan lamɛn. Pendant que les militaires sont en train de se tuer au nord pour nous donner notre souveraineté, il y a des gens qui sont dans des petits débats politiques de place, d'argent, de nomination, de petits patatas. Tant que les militaires continuent à se tuer au nord, la garde qui a mené le changement va se tenir debout et on va dire non à la confusion. Les Maliens vont imposer la clarification pour que notre pays puisse avancer. Abana, surasu be ku yere faga wati mina. Ni saraka den nunu be Bamako kono. Mɔgɔw sara boyga Choguel neni. U ɲɛnana u surasi ɲɔgɔn bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ ɲinano kɔ. Fade sago jɛnɛyakɛla mɔgɔlangolo danga den nunu dali filɛ Bamako kɔnɔ. U ye jamana in na sigi kɔfɛ jamana in kun avancera quoi. Mo wela u ya fɛn kɛra depuis Modibo Keita bɛ fɔ bi u y'a bɛɛ tiɲɛ quoi. U ye jamana in tiɲɛ quoi. Billahi tallahi. Ne y'o mun fɔ Maliyɛnw ɲɛna a ye courage sɔrɔ a ka kuma. Billahi tallahi ninnu tɛ foyi. Maliyɛn maa 20,000,000 de ye. A ye bɛɛ ka bɔ Mali kɔnɔ bɛɛ ka kuma. N'a y'aw makun billahi a b'aw faw su kasi. N'a y'aw makun a b'aw baw su kasi. Dangaden minnu man kunna u tɛ se k'aw sauver dɛ. Ne y'a fɔ n balima marakaw ɲɛna maraka caman ne b'u ka groupe sanfɛla la. Sisan caman bɛ ka ne don u ka groupe sanfɛ. U ko ne ma se k'u tɔgɔ yafa n ma. N ko mais ne ye n kale de. Wallahi ne ye halaladen de. Ne bɛ ka Asimi kɛlɛ nkalon kan. Wallahi ala ka ne malo Asimi. N'Asimi ka Mali jɔ tiɲɛ kan ala ka Asimi ka kalo minɛ ala ka Asimi sankɔrɔta ala ka Asimi jugu bɛɛ malo n'Asimi bɛ ka Mali jɔ tiɲɛ de kan mais n'Asimi bɛ nkalon kan ala ya rabi yama ala ka lebu ne b'o dugawu don hali sini dɛ
halala duwaw de do halala de b'a faamuya fana ɲamaden tɛ se ka duwaw faamuya n bɔra kuma la ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye donc ne kundu k'a fɔ wallahi billahi Asimi tɛ se n kale ala la tɛ se a tɛ se bi a tɛ se sini n'aw sigilen bɛ k'a bɛ solution sɔrɔ babaw ɲɛ fiyɛ yan nɔ Asimi tɛ na solution sɔrɔ a tɛ se a position t'a bolo a foyi t'a bolo a expérience foyi t'a kunkolo kɔnɔ ne bɔra vidéo la Malien fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la bɛ Sendwave application télécharger n'a Sendwave application télécharger a bɛ ne se k'o tun ka kɔrɔ promo do urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange n'u ta n'u tɔgɔ bɛ 40 kan n'a wari ci ma b'a sɔrɔ orange na sur place wagati o wagati a jaa bɛ wari ci dɔrɔmɛ 1 a t'a sara o de kun do a kan bɛ caw